Bozo era fena sama yebe muna. Nugo ni ngo e bolu ne be ta barayaro la dron ata warde ta kenemana la dron na na sogonna la. Onemwe. E suro ne na ni jege dima. Me au moins jege irega bla. Ne te gala, Sofia be gala. Ko jume? Mo Sofia be gala, imso ne te gala. Donc ne Sofia be gala ne e bla baram ne tsoko kya. Ah tiens na bozo. Ni bara waro do miso ko me tobili. Eso ko parce que Sofia be gala. E ba do andi ne ku ya ira. E ku ketelo te gala. O ni mama tu no iba di miso wa dila ngadi ma bozo. Komi kiso ni ka fengi. Kana nsenge ne senga sa. Yen fon. Na eta solution a benera bi. Klega shiri tamena science isi ni bena. Awa. Ebe ki yere flem mo ko sugure ndi ngona. Bozo. Lem neke. Demi ko fa yana jona nek preselu ni ci wara bi na meti tay. Ema em ngeta do. Meta do. Eta do.
basi t'a la ɲɛni faamu donc sisan nin bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ mun de la ni e ni ne ko tɛmɛlen ni ɲɔgɔn cɛ e b'a fɔ mun na o tuma ne man ka fɔ mama ya bon mama de ye cɛ ye wa walima ne de ye cɛ ye e de ne cɛ ye kɛ mais e bɛ ɲinɛ min kɔ mama fɛnɛ ne b'a di ne tɛ se ka fɛn dogo a la e tɛ se ka fɛn dogo a la n'i y'i tilen sisan nɔ ne tɛ fɛn fɔ bɛɛ fɛ ka fɔ ko ne jɛgɛ ne de don ne m'o fɔ dɛ ne m'o fɔ Bozo ne kɔni m'o dɔrɔn k'i tilen awa e bɛ jama o jama la wallahi ala mama sitan ne don nka i tɛ min kalama na n k'a f'i ɲɛna ne ka du i b'a ta ne ka dabada ma walima i bɛ taa Bozo mara la n ta cogo ne la bilen i bɛ ne minɛ de ma fɔ ma i bɛ ne minɛ ala yɛrɛ de kama ni ala dɔnni ne tɛ taa dɛ n'o de b'i kunna hali k'o bɔ i kunna wallahi ne bɔtɔ ye yan fo pigi ani pewu ma fɔ ma ko min bɛ yen musala ka ne bɔtɔ du in na pigi ni pewu de bɛ ne bɔ yan hali mama si ta yɛrɛ tɛ se ka ne labɔ yan bilen kuma tɛ e ma donc ne ye kuma tɔgɔ de ne ma parce que Bozo ne y'i bonya i ma sɔn bonya ma o dɔgɔyama n'i b'o fɔ m'o d'i ma hali t'i wari don a la mun tɛ dɔwɛrɛ dɔn en plus jɛgɛ in fɛnɛ n'a tiɲɛna wallahi ala tiɲɛna i b'a yira i b'a dun i ka kuma faamu Bozo ne tɛ gala ne t'a tobi bi n t'a tobi sini i muso de bɛ gala a wele a ka n'i ka jɛgɛ ta ka to wa ne y'a tobi fɛnɛ i bɛ ka ɲɛ min kɔ n bɛ n sigi k'a dun piyan parce que ne cɛ de y'a san Sofia taara o tuma la ne bɛ yan nɔ e muso ka k'a di kɔri de kama e t'a wele bɛɛ ka taa ɲini Bozo i tilala ci wɛrɛ bɛ ne na koyi ne bɛ ka taa n ka sigi min filɛ ni tilala fana yanni ne ka taa a bɛnna la ni kɛra cɛ ne ka kɔnɔmaya ko kun tɛ awa mun bɛ ko da e kan bi wallahi ala i ma siri ni fɛn min ye i bolo k'i kɔnɔma ta na ne tɛ se k'i bugɔ yɔrɔ komi fɔlɔ tɔgɔ diyara i la o wallahi n bɛ ɲina k'a fɔ wallahi ko n den fa de e k'i bolo la ne kan n'a t'i kɔnɔ ala ka jigin kɔnɔ e ka taa n bɛ taa yan fana i ye mɔgɔ wele i tɛ ka ci sɛbɛn maa yɛrɛ fɔ mɔgɔ taara mɔgɔ bila Se mo chega antes disso. Anga shishi kana karre parce que il est changé. Ça va. J'ai tort comment faire ça. Ne kulo bɛ la i nana minɛ e ko ɲɛfɔ ba ye mun bɛ yen tuguni Gafu cɛ kuma Gafu tɛ de Gafu yɛrɛ de don i t'i ɲɛ yɛlɛ ka ɲɛ i ka lajɛ ne yɛrɛ de don cɛ su kora kuma jumɛn k'a bɛ fili an da yɔrɔ la non Kassim i nana min na i bɛ se k'a fɔ n ɲɛna fɛn min e bɛ ne faga ni maloya ye
ne y'a fiyere ni falen no to so ne ma ko fo la ni falen ne kɔlɔkɔlɔ kuma k'i da la ni ka fara lola cɛ dɔgɔ ne negela yɛrɛ don i y'a faamu wa i ye ne balima de cɛ balima bɛɛ tɛ se ka kɛ kelen o bɛɛ to yen i cɛ dun i cɛ n mago b'i cɛ de la cɛ parce que bi a tɛ ne cɛ quoi i y'a faamu wa e ye ne dɔgɔnin de bon i ye ne balima de c'est vrai mais yɔrɔ kuma dɔ la n mago b'i cɛ de la ala y'i cɛ yira n na dɔrɔn n mago b'a la n bɛ fɛ ka kuma a fɛ de i y'a faamu wa. e bɛna mun fɔ a ye bozo bɔra e bolo k'e ta ɲɔgɔnna de quoi o taara baara la o den dusuma de o ne tɛ kelen ye. donc ne yɛrɛ tɛ dusuma ye ne ye dusutan den de ye quoi e cɛ. o f'i yɛrɛ ye nɔ. cɛ dɔgɔ e b'a dɔn k'a fɔ ne ye sinamuso tɛ kelen e falen de b'i sigi da na ka na kan fɔ la ni Sofiya bɔra sisan k'i sigilen sɔrɔ a bɛna mun de fɔ. e mana kɛ sinamusotigi ye cogo o cogo e ma ka ban i balima la ne ye balima de. i kɔrɔkɛ de ne. oui c'est vrai ne ma ka ban balima la mais e ni ala cɛ e balima sugu ne bɛ e présenter jɔn na a fɔ i bɛ taa ni baloya ma i ye jogo changer sisan nɔ an bɛ segin. présenter li ninnu to olu ye tubabuw ta de i cɛ don. a bɔra e ta ɲɔgɔn ta a bɔra a taara baara la. ok ni e cɛ bɔra e yɔrɔ de bɛ du kɔnɔ ok problème t'a la ne mago ye 400 de la petini bɛ to ka mamaga ɲama cɛ cɛ n'a fɔra don o don cɛ ne bɛ taa dozu feere n ka cɛ pour que ka mamaga ɲama cɛ mais i b'a dɔn cɛ bi kɔni ma se ka wari sɔrɔ cɛ ale ka 400 di an ka taa mamaga ɲama cɛ wari di cɛ sinon position yɛrɛ de ma ye walayi i y'a faamu a jateminɛ b'a ne dɔgɔnin Kasimu ou est k'i cɛ yɔrɔ yira n na hali ni 400 bɛ ne bolo e dalila ko ne b'a d'i ma mama y'a f'e ɲɛna k'ale dɛsɛra ka ɲamacɛ wari 400 na k'a tɛ ka se fo e Kasimu k'o sara cɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ mais k'e bila ka na ko ne ka 400 d'e ma ka taa cɛ hali n'a bɛ bolo n t'a di parce que ni ne y'a d'e ma sisan i bɛna taa don dɔ wɛrɛ de la tuguni ka fara i la. ne de t'a don foyi la o kuma min bɛ fɔ an ɲɛna ka sɔrɔ an tɛ mɔgɔ jugu yɛrɛ ye yɛrɛ an mana fɛn fɛn sɔrɔ dɔrɔn an baw de ta don an tɛ mɔgɔ jugu ye a jateminɛ dɔrɔn i k'a di an ka cɛ. 400 a bɛ n bolo dɛ n t'a di kini kɔni filɛ i sigi n'o mɔna m'o k'i kun. Voilà. ni kɔni bila tɛ n tɛ se k'a di. a banna o e bɛ sutura fɛn fɛn la nin furu kɔnɔ ne de don i bɛ lafiya fɛn fɛn kɔnɔ nin furu kɔnɔ ne de don mais n y'a faamu komi n b'i cɛ sigiyɔrɔ dɔn quoi ne t'a kama e ma se k'a di e cɛ b'a di i cɛ ne ka dɔgɔ de sa ale filɛ nin ka cɛ ne ka dɔgɔ dɔn ale b'a di ma ale ye den dusu e y'i ta bɛɛ fɔ cɛ ne bɛ tila ka na kɛ fɛn wala bi la i bɛ taa k'e to na e bɛ kɛ fɛn e bɛ se ka kɛ fɛn ne bɛ na fɔlɔ ala ka tile yɛrɛ la f'i yɛrɛ e ta ɲɛ b'i yɛrɛ kɔnɔ a filɛ ka na n ka filime goya naani ne bɛ tila ka mana wele ka ɲɔgɔn fɔ se ka kɛ o don o don dɔ de bɛ ka fara Kasimu ko kan ka taa foyi tɛ ka bɔ a la. Salah, abi ni nabona la sona wa, ami nyongo wile kofe, ni la sona. Ah, eh, Bozo, agak tu dah. Ça va? Ça va. Sumgo, Basti, Malatan. Ah, tu Bozo ini kira reflect join sigida kono de. Mais tu dis ça ne mo fam. Sigida la ini kira reflect mo sugu dumai. Eh, Bozo na fora ko konyona. E bozo ki deunila e bozo ki saya e bozo ki o minga gelena be sigida kungo e bozo ki yala fe e bozo bi bolo de dui kun ka war bo ka war di modo mo kana di o te aramadi ere nterge ya famu o te aramadi tikete ne ya famu mais kun jumɛn de bɛ bila nin na
Muna? Kalau nere buzu wallahi la ni wati la bana ne tika sika fori famu nere la ko ka cha ko kun me ga wati ni waso nere sika ni bari bo men profiter ga sika nere reposer o dron ni wallahi buzu una tawota al ni masika na ngula sigdala ha ni matansoro ni tansoro wakati ni min konna la tay ka ta foli ke atibu ba famu ntendo wilare sigida mo yenchi mali mais agacha ni kalo bi meki nyini nteke yinyeden flala iklobina ala de alla tige bi njole me dala ya no yitemena ni lajo ka kuma nyafi ai wa sigida mo yenchi ma ka fiye kone ka kuma kofe ngo beke sigida la ni e bozo mayala ke bozo de war blaka na imayala ifene ga bli kuna koni kungo kera ifi an fana be war de fara ɲɔgɔn kan ka taa di ma i tɛ mɔgɔ kelen ye i tulo bɛ na parce que e fa ma nin kɛ i fa ye bɛɛ kungo kɛ sigida la yan saya de ye e fa ni sigidala mɔgɔw fara kungo kɛ la yan i b'o bila i kunna n'i b'i yɛrɛ ɲɛnabɔ cogoya min na i yɛrɛ ɲɛnabɔ ten dɛ i y'a faamu nin tɛ hadamadenya taamasiyɛn ye dɛ i y'a faamu voilà. N'Ala sɔnna ma ɲɔgɔn na wɛrɛ tɛna sɔrɔ. Ni Ala sɔnna ma problème t'a la. N bɛ sira ɲini. D'accord donc an bɛ